bisimila i malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro mara la a yira ka fɔ ko yen dugulamɔgɔw kɔni bɔra kunun k'u ka nisɔngoya yira ko finitigiw ka segin ka taga u ka yɔrɔ kofɔlen ninnu na ayiwa kibara min sera ma olu y'a yira ka fɔ ko Koro cercle lamini na denmisɛnninjɛkulu minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɔra kunun k'u ka nisɔngoya yira ko ka sabu kɛ ko binkani wale kɔni cayalen don olu ka mara kɔnɔna na ayiwa o kun kɔnɔna na ni makofila ninnu kɔnɔ y'a yira ka fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Koro cercle la ko fagali ani binkani wale kɔni ka ca ye kosɛbɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la komini dɔw kɔni bɛ Koro mara la ko olu kɔni ta kɔni ka jugu ko sabula ko tuma bɛɛ ko binkani waleya kɔni bɛ ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma wa ko o dugu ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye Yoro Jungani ale ni Dinanguru ko olu kɔni mara la ko nin waleya ninnu ka ca ye ko ni binkani wale ninnu yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fɔ ko Mali yɛrɛ finitigi foyi tɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko o de to ni binkani wale ninnu kɔni cayalen don ko wa ko o de fana ye olu kɔni wulikun ye ko olu kɔni bɛ fɛ min yɛrɛ ye Mali finitigiw ye ko u ka segin ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa ka taa u lakana walasa dɔ bɛ se ka bɔ o binkani wale ninnu na cogoya min na ko sabula ko olu kɔni tɔɔrɔlen don u ka kominiw na wa olu kɔni tɔɔrɔlen don cercle yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ la wa ko min yɛrɛ ye ka fɔ ko Koro yɛrɛ ni Mopti kɔni cɛla la ko sira min bɛ yen nɔ ko lakana ka kɛ o sira in kan ko sabula ko tuma bɛɛ ko dugujukɔrɔmugu bɛ o sira in kan wa ko binkanikɛlaw fana bɛ o sira in kan ko olu kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ u ka wuli k'u cɛsiri walasa lakana bɛ se ka segin ka na olu ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kulukoro mara la a yirala ka fɔ ko décembre kalo tɛmɛnen siraba kasara la ko maa 3 de nin tora la ani maa 346 kɔni joginna ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira ka fɔ ko protection civile maaw n'o an b'a fɔ o ma sapeur pompier n'olu ye maaw ye minnu bɛ dɛmɛ don siraba kasaratɔw ye ko olu kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko décembre kalo tɛmɛnen in na ko siraba kasara min kɛra Kulukoro lamini na ko maa minnu kɔni joginna ko olu bɛ taa maa 346 kɔni na wa ko maa sabagatɔ kɔni kɛra maa 3 ye wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka tɛmɛ kalo tɔw kɔni ta kan ko kɔrɔ ko dɔ kɔni bɔra maa sata la siraba kasara la wa ko siraba kasara bɛ ka nɛmɛ ko sabula ko min yɛrɛ ye novembre kalo tɛmɛnen ye ko maa min kɔni n'i tora siraba kasara la Kulukoro lamini na ko bɛ taa maa 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa o y'a yira ka fɔ tuguni ko ni siraba kasara ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min yɛrɛ ye mototigiw ani yɛrɛ ni katakatanitigiw ko olu de bɛ kɛ sababu ye ka nin siraba kasara ninnu kɔni laɲini kosɛbɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Yoroso mara la ko san 2019 kɔnɔna la den minnu bangera ko o bɛ taa den 9,300 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira ka fɔ ko janvier kalo tile 6 kɔnɔna la maa minnu sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔna la Yoroso kɔni lamini na olu kɔni bɔra ka sɛbɛn dɔ bɔ min b'a yira ka fɔ ko Yoroso kɔni na lamini na den minnu kɔni wolola san 2019 kɔnɔna la ko olu kɔni bɛ taa den 9,300 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ na wa ko o den hakɛya min wolola ko muso minnu kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka jiginni na ni gɛlɛya dɔw yera la ni a laban kɛra opereli ye ko muso hakɛya kɔni bɛ taa mɔgɔ 208 kɔni bɔ ɲɔgɔn na ko wa ko tɛmɛnen ka bɔ yen fana den minnu ni tora ni jiginni ninnu kɔni sen fɛ ko o kɔni bɛ taa den 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn na ayiwa o tilala ka yira ka fɔ fana ko gɛlɛya minnu kɔni yera ni jiginni ninnu na ani den sabagata minnu kɔni yera ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ko muso kɔnɔma minnu bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa u ka kɔnɔmaya kɔni jateminɛ kɛ fo ka taa fɔ u jigin tuma ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Segu min yɛrɛ CMDT baarakɛlaw ye ko olu kɔni ye tile 5 baarabila dɔ kɔni daminɛ ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira ka fɔ ko tɛnɛn don janvier kalo tile 6 kɔnɔna la ko Segu CMDT baarakɛlaw kɔni ye baarabila dɔ kɔni daminɛ baarabila min hukumu kɔnɔna la n'u kɔni y'a yira ka fɔ ko u bɛna tile 5 de kɛ u tɛna baara kɛ ayiwa o y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka fɔ ko min yɛrɛ ye ka fɔ u saraw ko ka farakan dɔw de fara u kan ani laɲini wɛrɛ n'u kɔni da ma don la ka ɲɛfɔli kɛ o laɲini ninnu kɔni ka koɲa la u y'a yira ka fɔ ko u ka sarako in ko olu yɛrɛ tun bɛ fɛ de ko 100 sarala o 100 sarala ko 20 kɔni ɲɔgɔnna ko ka fara u saraw kan ko o de hukumu na n'o kɔni ma fara olu kɔni sara kan ko olu kɔni tɛna taa baarakɛyɔrɔ la ayiwa o y'a yira ka fɔ ko ni tile 5 kɔnɔna na ko n'u ka ɲɛmɔgɔw kɔni ma bɛn u ka ni laɲini ninnu kɔni na ko don n'a nataw la ko u bɛ baara wɛrɛw kɔni boloda fo ka taa fɔ ko u ka laɲini kɔni ka sabati ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruya ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la